ne balimaw bi an sigi kun ye i y'a faamuya b'a la min ye an ka constitution ye an bɛna an da don o la Serifu Madani Hayidara a bɛ wuli ka jɔ la a ko la a ka bon hakili ma Ɲɔrɔn Buye fana bɛ wuli ka jɔ la a ko la a ka bon hakili ma an bɛ an da don o la n'an bɔra yen nɔ Ibrahim Yatasaye an ɲɛ b'a la ale fana bɔra k'a bɛ dɔ fɔ Iba Bokum ma an bɛ ale bila a pilasi la n'an bɔra yen nɔ min ye an ka kiiri tigɛso dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Okileyi olu fana ye tɔn dɔ sigi sen kan o tɔn bɛ baara la bi a ka bon hakili ma an bɛ an da don o la petini dɔ fana kumana Moti ko mɔgɔ kana taa wita an b'ale can dɔɔni o de ye an sigi kun ye wala ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka tila ka ɲini aw fɛ aw ka partager ne balimaw yana an ka don an sigi kun kɔnɔ min ye comment ça s'appelle an ka gouvernement mɔgɔw ye o ye wele bila maliden bɛɛ ma bi bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ 26 mars la ka taa yira maliyɛn den bɛɛ la ko bɛɛ ka wita min ye Batuli Ɲangi o fana ye wele bila kanubaga bɛɛ ma bɛɛ bɛ Batuli Ɲangi dɔn ale tɛ foyi la Mali kɔnɔ ka fantanw jigi tugu ka fantanw balo ka ji di fantanw ma ka dumuni di fantanw ma ka sira di fantanw ma ka panow dilan a bɛ baara la Mali kɔnɔ a ka bon hakili ma min ye Batuli Ɲangi ale fana ye wele bila a kanubaga bɛɛ ma ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ 26 mars la Buye fana pare Hayidara fana pare o ye wele bila bɛɛ ma bɛɛ ka bɔ bi komi kɔnɔkulu 26 mars ka fa fo ka bɔn bankoni ka fan bɛɛ kɛ hadamaden ye hadamaden min ɲɔgɔn ma deli ka bɔ Mali kɔnɔ an b'o o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɔ bi komi kɔnɔkulu i y'a faamuya b'a la ka fan bɛɛ kɛ hadamaden ye voilà an b'o o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ yani an ka taa ɲɛfɛ min ye an balimamuso Worokiya Dunbiya di Madame Visser Worokiya Dunbiya di Madame Visser ale fana ka kiiri bɔra ka bin le 14 i y'a faamuya b'a la kiiri jaabi bɔra le 14 Worokiya Dunbiya dɔ farala a ka kaso kuntala kan Worokiya Dunbiya a kan ka san 3 de kɛ kaso la 3 ans de prison ferme a bɛna san 3 de kɛ kaso la i y'a faamuya b'a la a tɛ kɛnɛmala ye n'a fɔra mɔgɔninfin ma ko a to ni m'a to n'a to ni kɔrɔ i kelen b'a cɛ mun de ye nin lase Worozu ma taa ɲini ni natabaya Worozu ninnu tun bɛ kɛlɛ min na anw y'a fɔ ko Mali ko tɛ Visser ko tɛ fantan dɛmɛ tɛ foyi o tun bɛ politiciens de ka baara la ala y'o tiɲɛ da kɛnɛ ma Worozu ka vocali bɔra k'a to kasobonba la ko ni ala na kira sɔnna k'o bɛ place sɔrɔ ko ni ala na kira sɔnna k'o bɛ ka politiciens minnu dɛmɛ k'u sago bɛ sɔrɔ Worozu ka vocali bɔra mais yanni vocali ka bɔ depuis an ye muso in ye panpan na don min na an ko nin tɛ hɔrɔn ye danbetigi tɛ i y'a faamuya b'a la a tɛ Mali yɛrɛ fɛ ni nin tun bɛ Mali fɛ depuis IBK ka waati la a tun bɛ fantanw dɛmɛ ni nin tun bɛ Mali fɛ duba min jɔlen b'a bolo a tun b'a feere ka wari di fantanw ma parce que n'i ye hɔrɔn ye a ma fili ma to tɛ mɔgɔ min ni danbe b'a la n'a b'a faso fɛ n'a bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan a ma fili ma to tɛ depuis a nana waati min na anw ko nin ye mɔgɔ lankolon de ye nin ye taɲina de ye nin ye faso cila de ye i y'a faamuya b'a la nin ye kafiri ni bɔnɛma wolo de ye mɔgɔw ye an jaabi yan ka anw dɔgɔya a bɛ cogo di ko bɛɛ bɛ laban tiɲɛ de ma a Worokiya bɔra panpan na taɲini ni natabaya ni juguya la ani politiciens dɛmɛni i y'a faamuya b'a la k'olu bɛ nin fanga in dafiri ala y'u bɛɛ malo k'u kɔ jeni k'u ɲɛ jeni Worokiya minɛna ka don kaso la a tun bɛ fɛ ka mɔgɔw la fitinɛ k'u bila nin fanga la a tun bɛ fɛ ka Mali ci a tun bɛ fɛ ka Mali ɲagami a tun bɛ fɛ ka Mali danbe bɔ a la a vocaliw bɛ yen a preuves bɛ yen a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen Worokiya minɛna o de la a ka kiiri bɔra ka bin le 14 dɔ farala kaso kuntala kan a bɛna san 3 de kɛ kaso la a tɛ bɔ kɛnɛma an bɛ dugawu k'a ye ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya ka fara sɛdisuw kan n'a fɔra hadamaden ma ko a to ni m'a to n'a to ni kɔrɔ i kelen b'a cɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka baara kɛ nkalon kan bɛɛ bɛ malo ala b'a bɛɛ ta tiɲɛ parce que ala tɛ barika don nkalon na mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka faso in buruja wari de kosɔn ala bɛ ko yir'i la i ma sigi ni min ye Worozu filɛ nin ye kuranjuru o bɛ yɛlɛ i la sosara o bɛ yɛlɛ i la cɛ t'i bolo i denw jɔn de bɛna don u jigi kɔrɔ la question est là an y'a fɔ aw ye ko ninnu tɛ ala dɔn o tɛ kira dɔn o tɛ Mali fɛ o ye anw dɔgɔya yan mais mɔgɔkɔrɔba kuma
suruku bodo n'a be kɔrɔ a bɛ jɛ anw y'an da ɲɛsin mɔgɔ fɛn fɛn ma i b'a sɔrɔ danbe t'a la an ye mɔgɔ fɛn fɛn kɛla bilahi i b'a sɔrɔ a tigi bɛ nkalon de kan mɛ n'anw kumana dɔrɔn o t'a faamuya mɛ kɔfɛ o bɛna an ka tiɲɛ segin an ma n'anw kumana o t'a faamuya Rose filɛ nin ye san 3 kaso i bɛ bo kasa sama fo k'i nugu tigɛ i ka liberté t'i bolo foyi muso n'a fɔra ko muso yɛrɛ taara kaso la dɔrɔn o y'a danbe bɔlen a la quoi ka taa kaso la nkalon kan o ye danbe bɔlen i la quoi a filɛ nin 3 ans de prison ferme e tɛ kɛnɛmala ye san 3 in kɔnɔ mun de ye nin las'a ma juguya mun de ye nin las'a ma natabaya mun de ye nin las'a ma nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de a bɛ cogo di mɔgɔ si tɛ se k'i ka kaso bali se bɛ ala ye se bɛ nin fanga in ye mɔgɔ si tɛ se k'i bɔ kaso la bi i tun bɛ mɔgɔ minnu ka baara la bi olu bɛ min i tun bɛ ka mɔgɔ minnu dɛmɛ olu bɛ min i kelen de b'a tɔɔrɔ kɔnɔ bi i kelen de bɛ ka bo kasa sama hali bi ala ka tiɲɛ dɛmɛ nin bɔra panpan na don min na ka taa sugu la ko pɔfɔrɔn da ka gɛlɛn ka taa comment ça s'appelle renouveau ka t'o kɛ sugu ye pɔfɔrɔn ni malokisɛ ka t'o to arasa ka plateau sanfɛ n y'a fɔ yan ko mali ko tɛ dɛ an y'a video ka video bɛ yen depuis nin nana don min na anw de y'a kɛlɛ anw de y'a jaabi vocali bɔra yan k'olu tɛ ka nin fanga in kɛlɛ dɔwɛrɛ la dɛ i y'a faamuya ko place vocaliw bɔra yan i y'a faamuya la k'olu bɛ ka politiciens de dɛmɛ walasa nin fanga in ka bin politiciens ka pouvoir ta Rose ka vocali bɔra lafiya su sɔgɔ n'ala n'a kɛra sɔnna an bɛ place sɔrɔ n'ala n'a kɛra sɔnna an ka kɛlɛ an ka laɲini a bɛ sabati an bɛ ka kɛlɛ kɛ jɔyɔrɔ min kama an bɛ ka kɛlɛ kɛ place min kama ni ala n'a kɛra sɔnna a bɛ sɔrɔ worokɛ dunbuya kuma kan a bɛ bɛɛ bolo bɛɛ y'a mɛn fantanw dɛmɛli bɛ min fantanko bɛ min visɛri ko bɛ min danbe bɛ min hɔrɔnya bɛ min mɛ n'an bɛ ka taa an bɛ se n'an bɛ ka taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bin cogo t'a la n'i bɛ tiɲɛ kan ala b'i kunna wolo n'i bɛ tiɲɛ kan ala b'i sankɔrɔta n'i bɛ tiɲɛ kan bilahi tɛ malo mɛ n'i bɛ nkalon kan i y'a faamuya bala a ko ye malo ni ta tiɲɛ de Rose filɛ nin 3 ans de prison ferme muso san 3 i bɛna o de kɛ kaso la a jigi t'i bolo a jama t'i bolo a se t'i ye a dawula t'i la min bɛ se k'i bɔ kaso la bi hadamaden bɛ baara fɛn fɛn na sabali fara kan hadamaden bɛ baara fɛn fɛn na a kɛ tiɲɛ kan i ma ye anw sigilen bɛ a san joli anw sigilen bɛ a san joli jɔn bɛ se k'an kumada bi jɔn bɛ se k'a fɔ aw ma ko anw ta tɛ maliko ye jɔn bɛ se k'a fɔ aw ma ko danbe tɛ anw na personne n'an bɛ ka taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna Serifu Madani Hayidara waraba bi ani ne bɛ hakilina kelen na bi a bɛ ka tiɲɛ dɛmɛ an bɛ Serifu Madani Hayidara tɔgɔ fɔ parce que anw ye silamɛw de ye an bɛ ala dɔn Serifu Madani Hayidara a b'a faso fɛ a bɛ fɛ Mali ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ a bɛ fɛ Mali ka k'a yɛrɛ ye a bɛ ka nin fanga in dɛmɛ bi a ka bon hakili ma Serifu Madani Hayidara a ko bɛɛ ka bɔ ka taa 8 ans a ko bɛɛ ka bɔ bi ka taa 26 mars la mun de ye i y'a faamuya bala mun de y'a lase a ma faso kanu Serifu Madani Hayidara o t'a yira k'a fɔ n'a ye sira bila ko anw t'a farape yan dɛ anw bɛ ala de ko an b'an faso de ko an bɛ tiɲɛ de kɔ bonya tɛ sijɛ ye bonya ye kɛwale de bi a bɛ ka faso dɛmɛ bi ani ne bɛ hakilina kelen na ne b'a tɔgɔ fɔ anw y'o de ye o an tɛ mɔgɔ kɔ dɛ an bɛ ala de ko an bɛ tiɲɛ de ko an b'an faso de kɔ n'i filila anw b'a fɔ n'i bɛ sira ɲuman kan anw b'a fɔ nul n'est parfait maa si tɛ ala ye wa bɛɛ bɛ fili ne yɛrɛ min filɛ ne bɛ fili n filila siɲɛ joli ka taa mɔgɔw ka du bila i y'a faamuya bala n ka pasi sanfɛ ko bube ta don ka sɔrɔ bube ta tɛ n bɔra ka yafa ɲini yan n ye fili caman kɛ n bɔra ka segin kɔ ka yafa ɲini o caman kɛra ne yɛrɛ la yan an bɛ ala de kɔ an bɛ tiɲɛ de kɔ an b'an faso de fɛ wa danbe bɛ anw na Serifu Madani Hayidara a bɛ sira min kan bi Mali ko don a bɛ sira min kan bi tiɲɛ don a bɛ ka sɔrɔsiw dɛmɛli min kɛ walayi faso hami bɛ a la an b'a ɲini ala fɛ ala ka Mali kan bɛɛ lajɛlen sago ye a Serifu Madani Hayidara mɔgɔ min kelen bɛ 26 mars fa mɔgɔ min kelen ka jama ka ca ka tɛmɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ kan o bɛ anw ka kote la an b'a fɔ ko ala ni ce ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ duwawudenw bɛ ko o ko la ala bɛ barika don a ko la duwawudenw bɛ ko o ko la bilahi o bɛ ɲɛ sɔrɔ a ko la Serifu Madani Hayidara ala ka si ni kɛnɛya d'i ma k'i mɛn an kɔrɔ
wallahi ye tiɲɛ de choisi wallahi kɛra i faso fɛ wallahi bɛ fɛ Mali ka lafiya mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin sɔrɔdasi ninnu fɛ e ye fasoden ɲuman de mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin fanga in fɛ bilahi danbe bɛ e la e bɛ fɛ Mali ka bɔ jɔndenya la cɛw cɛ tɛ Mali fɛ anw t'i fɛ cɛw cɛ tɛ tiɲɛ kan bilahi anw tɛ k'i fɛ ka Haidara fo ka waleɲuman dɔn a ka cɛsiri ni a ka faso kanu na Haidara ko k'a ka mɔgɔ bɛɛ ka bɔ bi ka taa 26 mars la ni 26 mars bɔra o la dumasi don bɛɛ ka taa wuyi ta n'a dun ye appel lancé a ka mɔgɔw to to ko a ka mɔgɔw b'a fɛ a ka mɔgɔw b'a bonya a ka mɔgɔw b'a ka ko la n'a ye fɛn fɛn fɔ a ka mɔgɔw ma bilahi o t'a sɔsɔ o b'a yira k'a fɔ ne ye nin fɔ n ko constitution in banna diinɛ ɲɛmɔgɔba 3 de bɛ Mali kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔba 3 o de bɛ Mali kɔnɔ tɔgɔ bɛ mɔgɔ minnu na jama bɛ mɔgɔ minnu kɔ 3 Asrafu Sarafa Imam Diko ne yɛrɛ fa ani Serifu Madani Haidara Diko ani nin fanga tɛ hakilina kelen na o y'a ka dura ye anw t'a nɛni yan an t'a buruja yan parce que a ye min kɛ faso ye wallahi a sara bɛ Ala bolo a ye Mali dɛmɛ ka Mali jɔ fanga min bɛ yen bi grâce à Imam Diko sinon nin fanga tun tɛ na an b'o ɲumanya an b'a fɔ a ye fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke fanga min bɛ yen bi grâce à Imam Diko mais bi ani fanga in tɛ hakilina kelen na u y'a ka dura ye an b'a bonya ka da o kan mais bi nin fanga in ani Asrafu Sarafa ani Haidara olu bɛ hakilina kelen na diinɛ ɲɛmɔgɔba 3 de bɛ Mali kɔnɔ Diko b'a kelen na Buye bɛ sɔrɔdasiw ka côté la Haidara bɛ sɔrɔdasiw ka côté la o b'a yira k'a fɔ ko i y'a faamuya b'a la baskeli an ye baskeli comment ça s'appelle baskeli an y'a bila k'a don ni PC diinɛ ɲɛmɔgɔba 2 Asrafu Sarafa comment ça s'appelle Serifu Madani Haidara olu taara côté kelen na olu ye Diko PC o y'a lajigin quoi o y'a lajigin parce que Buye ni Haidara taara côté kelen na baskeli la quoi o ye Imam Diko ne yɛrɛ fa o y'a kɔrɔta an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hakili ɲuman di an ma mɔgɔ minnu ko k'olu bɛ wuyi ta maliyɛndenw don mɔgɔ minnu ko k'olu bɛ nɔ ta maliyɛndenw don bɛɛ n'i ka dɔnta hakɛ don wa bɛɛ n'i ka i y'a faamuya b'a la faamuyali kɛcogo don mais an ka ɲɔgɔn bonya o kan an kana ɲɔgɔn dɔgɔya an kana ɲɔgɔn danbe bɔ an na kan tɛ mɔgɔ halakilen ninnu ma dɛ politisiyɛn dɔw bɛ yen nɔ olu kan ka faga maliden dɔw bɛ yen nɔ kisɛ kan ka ci olu la parce que danbe t'o la olu ye kafiri ni jihadisiw ni terrorisiw de ye n kan t'olu ma dɛ n kan bɛ Mali mɔgɔbaw mɔgɔ ɲɛnamaw Imam Diko n'a ɲɔgɔnnaw n'o ko k'u tɛ wuyi fɛ ko laïcité b'a la o y'u ka dura ye an t'u nɛni an t'u dɔgɔya o ye fɛnba kɛ Mali ye kunun o ye Mali jɔ fanga min bɛ bi grâce à Imam Diko ni Imam Diko tun tɛ Asimi tɛ na buwa tun t'a bila kuma ma se ko Asimi ka na an ka foli belebeleba b'a ye an bɛna Serifu Madani Haidara kumakan k'a la bɛɛ k'a lamɛn a ka kalandenw k'a lamɛn f'aw ka bɔ. Si maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan nin ye Haut Conseil islamique ka laseli ye référendum ko la k'a lase maliyɛn bɛɛ ma so kɔnɔ ani kɛnɛma k'a ɲini maliyɛnw fɛ référendum min ni a bɛna kɛ nin ye maliyɛnw ka bɔ bɛɛ ka bɔ k'u ɲɛsin k'a ɲini maliyɛnw fɛ référendum min ni a bɛna kɛ nin ye maliyɛnw ka bɔ bɛɛ ka bɔ k'u ɲɛsin vote kɛyɔrɔ ma u ka vote kɛ bonya kɔnɔ u ka vote kɛ karama kɔnɔ a ko mana kɛ cogo o cogo Mali ko de don min ko n b'a la Mali ko de don min ko n t'a la Mali ko de don mais a ka kɛ bonya kɔnɔ a ka kɛ karama kɔnɔ a ka kɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔ pour que an faso in Ala bɛ se ka hinɛ an na ka se ka jamana in sabati cogo min na wele min bɛ Haut Conseil islamique bolo ka se Mali cɛ n'a muso ma a denmisɛn n'a makɔrɔba min bɛ Mali kɔnɔ ani min bɛ Mali kɔ kan o ye nin de ye k'a fɔ bɛɛ ka bɔ mɔgɔ si kana to kɔ a ka taa vote min bɛ nzɔna ta min bɛ masɔn ta a bɛɛ ye maliyɛnw de ye kɛlɛ kana bɔ a la ɲɔgɔn sama kana bɔ a la o tuma na Haut Conseil islamique ko a bɛ min ɲini Ala fɛ nzɔna masɔn Ala ka fɛn de sabati Mali ka hɛrɛ bɛ min na Ala ka fɛn de sabati malidenw ka hɛrɛ bɛ min na o tuma na o de ye wele dakan ye Haut Conseil islamique ka yamaru kɔnɔ k'a lase maliden bɛɛ ma o kɔfɛ fana an bɛka ka don waati min kɔnɔ samiyɛ don
ni samiya sera au conseil islamique bi fara ɲɔgɔn kan ka Mali bɛɛ wele bɛɛ bɛ se ka voilà dugawu kɛ an bɛ ala jɔya nin ye cɛkɔrɔba ka kuma ye Serifu Madani Hayidara k'a b'a ɲini a ka kalanden bɛɛ fɛ bi ɲɔgɔn ye kan ka ye 26 mars la ko bɛɛ ka bɔ Dumasi dɔn fana k'a ka kalanden bɛɛ ka taa wita an b'a fɔ nin constitution in passera déjà ala ka barika don tiɲɛ la ninnu ye ala ka jɔ ɲɛnamaw de ye ninnu ye ala ka mɔgɔbaw de ye i y'a faamuya b'a la hali n'u filila ala bɛ tila k'u bila tiɲɛ sira kan hali n'u filila i y'a faamuya b'a la ala bɛ tila k'u lakanda Serifu Madani Hayidara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i kɛra i faso fɛ i kɛra nin fanga fɛ an ka foli b'i ye ne bɛ nin sira de kan depuis kunu n bɛ nin sɔrɔdasi ninnu kɔ n bɛ n faso kɔ ni Asimi tun tɛ tiɲɛ kan ne tɛ k'a fɛ a bɛ tiɲɛ de k'a b'a faso fɛ a ye baara kɛ Mali kɔnɔ président ma deli ka min kɛ n'i y'a mɛn ko jamana lakana don lakana bɛ ka sabati bi n'i y'a mɛn ko jamana kɛlɛkɛminɛn don kɛlɛkɛminɛn bɛ ka san bi n'i y'a mɛn ko jamana sɔrɔdasiw de bɛ ka bila condition kɔnɔ jɔn de bɛ se ka nin sɔsɔ Mali kɔnɔ sɔsɔ cogo t'a la a ye min kɛ président ma kɛ mɔgɔ min mana kɛ nin fanga fɛ anw bɛ k'i fɛ parce que nin ye anw ka hakilina ye ala ka barika don Usumani Serifu Madani Hayidara la an ka Asrafu Sarafa fana lamɛn k'a ka kalanden bɛɛ ka wita ko mɔgɔ dɔw b'a la k'a fɔ n'i ye wita i bɛ jɛni n'i ye wita i bɛ don jahanama kɔnɔ comment ça s'appelle ɲɔgɔn buye ko o y'olu kungo de olu kɔni bɛ wita an ka buye lamɛn Asrafu Sarafa ko n'i y'a voté a y'a mɛn ni ye nin kɛ n'o bɛ taa jahanama kɔnɔ awɔ fɔra Mali kɔnɔ yan fɔra yan a maa min y'o fɔ ti jahanama b'ale de bolo a yɛrɛ de bɛ mɔgɔ bila ka taa ka jahanama kɔnɔ wa jahanama in t'ale bolo kɔnɔ jahanama in t'a bolo kɔnɔ o tɛ mara siran voilà n b'a lajɔ yan pour que video kana jara parce que n y'a fɔ aw ye cogo min na an y'a daminɛ joona walasa an ka tila joona cogo min na Buye ko i y'a faamuya b'a la k'a ka mɔgɔ bɛɛ ka wita a ko dɔw b'a la k'a fɔ n'i ye nin constitution voté i bɛ taa jahanama kɔnɔ n'i ye nin constitution in voté i bɛ jɛni ko jahanama t'u tɛgɛ kɔnɔ u ta tɛ jahanama ye olu bɛ wita bi o bɛ wita sini ninnu de ye ala ka jɔ ɲumanw ye ninnu de ye mɔgɔbaw ye ninnu ye kankelentigiw de ye depuis ni sɔrɔdasiw ninnu ye fanga ta don min na Buye kɛra sɔrɔdasiw fɛ depuis M5 bɔra don min na Buye ye M5 dɛmɛ a y'u dɛmɛ kun min fana kama Mali ko don hali bi a b'o sira kelen kan ale tɛ kuma fila fɔ dɛ ka fɔnɔ ka tila ka nɛmu Buye t'o kɛ depuis M5 bɔra ko Buwa k'a bila Buye ko n ka dɛmɛ bɛ aw ye sɔrɔdasiw nana ka kɛlɛ kuncɛ a y'a ye danbe bɛ ninnu na a y'a ye ninnu bɛ parce que ala ka walijuw don ala ka mɔgɔ ɲɛnamaw don Buye ninnu bɛ fɛnja natɔla ye depuis sɔrɔdasiw ninnu nana don min na a ko ninnu bɛ se k'a ɲɛnabɔ ninnu bɛ se k'a jɔ danbe b'u la hɔrɔn don a kɛra nin sɔrɔdasiw ninnu fɛ ani bi cɛ a ma kuma fila fɔ a b'o sira kelen de kan ka taa Buye bɔra tuguni ko bɛɛ ka wita bɛɛ ka taa 26 mars la bi an bɛ ɲɔgɔn Buye fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ala ka mɛn an kɔrɔ ni ala n'a kira sɔnna Mali bɛ jɔ a bɛ kɛ an sago ye n'ala n'a kira sɔnna an bɛ Buye n'a ka kalanden bɛɛ lajɛlen fo baara waɲa ka ɲi faso kanu min ye ala se ɲɔgɔn ma ala k'o kanu to faso kanu min y'an fara ɲɔgɔn kan ala k'o kanu to an bɛna comment ça s'appelle Ikiley tɛ dɔwɛrɛ ye an ka zuzu minnu bɛ Mali kɔnɔ olu de Ikiley sigi Ikiley bɛ komi zuzuw ka cakɛda dɔ don zuzuw ka comment ça s'appelle jɛkulu dɔ don Ikiley ale bɛ yen de ka i y'a faamuya b'a la mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ gouvernement kɔnɔ k'olu kɔlɔsi i natɔla i ka biɲɛ o b'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ den hakɛ min b'i bolo muso hakɛ min b'i bolo i ka sɔrɔ ye min ye o b'a bɛɛ jate minɛ i y'a faamuya b'a la o bɛ sɔrɔ k'i kɛ minisiri ye walima k'i kɛ fɛn ye Ikiley bɛ baara la bi a ka bon hakili ma olu de bɛ ka partenariat ɲini bi o ni banki ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamuya b'a la partenariat tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ minnu bɛ ka baara kɛ gouvernement kɔnɔ u ka sɔrɔ ye min ye ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan san kɔnɔ a bɛ bɛn min ma ni dɔ taara ye o sanfɛ o b'i ɲininka ni wari bɔra min wari bɔra yɔrɔ min na i b'a fɔ de n'a y'a sɔrɔ faso nafolo don i bɛ minɛ ne y'a fɔ yan ko ni nin constitution in passera Mali bɛ jɔ Mali bɛ segin a danbe kɔnɔ i ɲɛ t'a la
éclair mɔgɔw bɛ baara la bi a ka bon hakili ma o ni banque bɛ ka partenariat de kɛ bi walasa zone bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na walasa mɔgɔ minnu bɛ fonctionnariat la mɔgɔ minnu bɛ ka baara kɛ l'état la mɔgɔ minnu ye fonctionnaire ye i y'a faamuya b'a la n'u wari taara y'u bolo u ka sɔrɔ tɛ min bɔ o bɛ taa kaso la a baara daminɛna dɛ Mali bɛ diya tama Mali bɛ jɔ wa maliyɛnw bɛ lafiya ni nin constitution in passera mɔgɔ fɛn fɛn ye faso nafolo suɲa a y'a sɛbɛn a ka bila a bɛɛ bɛ taa kaso la mɔgɔ fɛn fɛn ye jamana ci a bɛɛ bɛ taa kaso la ayiwa éclair mɔgɔw bɛ baara la bi a ka bon hakili ma pôle économie mɔgɔw bɛ baara la bi a ka bon hakili ma i y'a faamuya nin tɔ ma sigi dɔwɛrɛ la ka Mali fonctionnaire k'olu kɔlɔsi n'a y'a sɔrɔ kalo la e bɛ i y'a faamuya wa 40 de ta miliyari 1 ka taa ye e ka compte kɔnɔ i ye suɲɛni kɛ dɛ o bɛ ka fonctionnaire kɔlɔsi bi a ka bon hakili ma ni fanga kɔrɔ mɔgɔ minnu tɛmɛna olu ka sɔrɔ tun ye min ye u ka sara tun ye min ye kalo la ani nafolo min b'u ka compte kɔnɔ bi n ka cɛ a bɛɛ sɛgɛsɛgɛli bɛna daminɛ éclair mɔgɔw o ni banque mɔgɔw bɛ ka partenariat kɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa wari min bɛ don fonctionnaire u ka sara ye min ye ani cabi quoi ni dɔ bɔra côté wɛrɛ fɛ ka parce que u bɛ tan de bamaɲinkurun don u b'a furuti fan bɛɛ fɛ an ka impôt suɲɛ cogo bɛɛ bɛ ɲini a la baara banna pewu jamana nafolo tɛ se ka buruja ni ala na kira sɔnna n'an bɛ taa an bɛ se n'an bɔra yen fana min ye domaine mɔgɔw ye Mali dugukolo ko domaine mɔgɔw depuis ala ka Mali da Mali histoire la a ma deli ka kɛ fɔlɔ depuis ala ka Mali da Mali histoire bɛɛ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ domaine mɔgɔw o ye miliyari 70 ani kɔ de la don kɛsi kɔnɔ miliyari 70 ani kɔ o y'o de bila kɛsi kɔnɔ domaine mɔgɔw ni Mali bɛ diya sa bilahi n'an ye baara kɛ tiɲɛ kan i y'a fɔ hali n'an m'an ka sanu bɔ an bɛ lafiya n'an ye baara kɛ tiɲɛ kan hali n'an m'an ka pétrole bɔ an bɛ lafiya n'an ye baara kɛ tiɲɛ kan hali n'an m'an ka jama bɔ an bɛ lafiya wari bɛ Mali kɔnɔ wari ba mais zonw de tun bɛ jamana kunna kunu mɔgɔ kelen bɛ mɔgɔ 100 nin yɔrɔ ta k'a dun o banna bi i ɲɛ t'a la depuis ala ka Mali da domaine mɔgɔw ka nin baaraba kɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ de domaine mɔgɔw ka wari yɛrɛ tun tɛ ye mais n'a fɔra ko bi olu yɛrɛ ka jugu ka tɛmɛ douaniers kan domaine mɔgɔw mais n ko Mali la dugukolo valeur min b'a la tɛ yɔrɔ si wari min bɛ don dugukolo la Mali kɔnɔ a tɛ don foyi de la dugukolo valeur ka bon ka tɛmɛ sanu kan Mali kɔnɔ dugukolo valeur ka bon ka tɛmɛ jama kan wari min bɛ don dugukolo Mali n'a ka nin sɛgɛn bɛɛ e ka taa Mali la sancɛ min bɛ Mali kɔnɔ a ka bon hakili ma sojɔla min bɛ yen i b'a la kali ka fɔ nin tɛ fantan jamana ye mais an ka sɔrɔ ɲɛmɔgɔw tun b'a kunu de an ka wari bɛ don dɔrɔn i y'a faamuya b'a la n ko bila n'i ye miiri bubu ninnu ni IBK ni Karim Keita ninnu na quoi olu tun tɛ taa wari don dumuni na dɛ olu tun bɛ wari biye yɛrɛ de ɲimi quoi wari biye olu tun b'a dun de quoi tellement que ninnu ye suɲɛni kɛ Mali kɔnɔ a ka bon hakili ma a bi domaine mɔgɔw i y'a faamuya b'a la domaine mɔgɔ minnu bɛ dugukolo ko kunna ministre miliyari 70 ni kɔ a y'o de bila faso wagande kɔnɔ miliyari 70 ni kɔ Mali bɛ diya Mali bɛ jɔ ni ɲɛmɔgɔ ɲɛna ko mɔgɔw bɛ ɲa ni danbe bɛ ɲɛmɔgɔ la ko mɔgɔw fana bɛ danbe sira ta kuma fana b'a filɛ dɛ ni dugutigi ɲɛna dugudenw bɛ ɲa ni dutigi ɲɛna dugudenw bɛ ɲa ni jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna jamanadenw bɛ ɲa baara bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi a ka bon hakili ma dɛ domaine mɔgɔw fana olu bɛ économie sugu bɛɛ la olu bɛ ka wari ladon faso kɛsi kɔnɔ a ka bon hakili ma miliyari 70 ni kɔ o y'o de bila faso wagande kɔnɔ a bɛ sira joli dilan a bɛ dumuni joli di fantɔw ma a bɛ baara joli di kɛnɛ ala n ko Mali bɛ kɛ di baaranin ye n'an ye ɲɔgɔn minɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ malidenw bɛ Mali fɛ barika bɛ Mali la segukaw ka duwawu bɛ ka minɛ n'an ye baara kɛ tiɲɛ kan cɛ n ka ca Ameriki bɛ visa ɲini ka taa Mali kɔnɔ n'an ye baara kɛ tiɲɛ kan an ka sanu yɛrɛ an mago t'o la sisan an ka impôt dɔrɔn o b'an balo ani an ka dugukolo feere o b'an balo an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ka éclair mɔgɔw fo ka comment ça s'appelle domaine mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ na Ibrahim Yatasaye ne y'a fɔ yan k'u bɛ malo dɛ Ibrahim Yatasaye ne de y'a fɔ yan k'a tɛ tiɲɛ kan a tɛ ala dɔn a tɛ kira dɔn barika t'a la Ibrahim Yatasaye de bɔra k'ale bɛ dɔ fɔ Iba Bokum ma ne ni Iba Bokum depuis ala kan d'a ma kuma téléphone na an tɛ ɲɔgɔn ye sira la a b'a ka côté la n bɛ n ka côté la
Mais yata ça de wula ka do comment ça s'appelle iba beaucoup nunuka. Ya famia bala anu ye business min ke ɲɔgɔn fɛ k'ale bɛ tila tuguni ka n'i sigi k'ale bɛ kuranɛ ta ko k'i kali wari dira iba beaucoup ma dɛ a tun man ka ni nɛni dɛ a tun man ka ni nɛni wallahi billahi iba beaucoup min ka fisa ni e ye n bɛna f'i ye sa i b'a faamuya n bɛna fɔ sa i b'a faamuya ça veut dire que i bɛ k'i yɛrɛ de lajaba quoi i sigilen bɛ ni kuranɛ min ko alamtara keifa de petiti patata o bɛɛ tigɛlen bɛ e la iba beaucoup min su ka fisa ni e ɲɛnama ye n bɛna détail bɛɛ d'i ma sa i b'a faamuya n bɛna détail bɛɛ d'i ma sa i b'a faamuya e ko ya ko iba beaucoup k'a ye Batuli Ɲangi photo publier k'a y'a publier ko Batuli Ɲangi mɛ n'i kama aw y'o o publication ye dɔrɔn aw donna ji dugu ma ka taa iba beaucoup mun wele comment ça s'appelle Batuli Ɲangi to yen i kana nɛni an bɛ $2 d'i ma iba beaucoup ma fisa ni e ye iba beaucoup min su ka fisa ni e ye dɔgɔyama fɛn fɛn bɛ ka da Batuli Ɲangi ka e de nɔ don n'a ni sigi i bɛ kuranɛ ta iba beaucoup Batuli Ɲangi ka hɛrɛ b'i kɔnɔ a bɛ ta hɛrɛ a ma d'a ma gansan dɛ i siranna ɲɛ de ka taa wari d'a ma i siranna ɲɛ de wa i bɛ k'i yɛrɛ de lajaba i bɛ k'i yɛrɛ de lebu i bɛ ka kali kuranɛ min na o kuranɛ bɛɛ tigɛlen bɛ e la yata sa ye ne y'a fɔ n ko fɛn bɛ yɛlɛ aw la nin tɛ fɛn min da kɔnɔ ne y'a fɔ n ko e ye jugu sago de ye comment ça s'appelle depuis ne ye soya baya y'a ka mun ta ye nɔfɛ don min na i bɛ ɲini ka sa o nɔfɛ i y'a faamuya bala n'i tɛ ɲini ka bo fara o nɔfɛ ne ko n ko nin tɛ maa ɲɛnama ye arasa bɔra yan ka bube muso frappé n'o ye Binta Yata sa ye i bɔra k'o défense ta depuis o waati ne tigɛra e la ne b'a dɔn ko barika tɛ e la iba beaucoup ko o ye i y'a faamuya bala muso tɔgɔ Batuli Ɲangi photo publier k'a bɛna a frappé e ka to o deli k'o kana Batuli Ɲangi frappé ka tila ka $2 ta k'a di iba beaucoup mun ma e kɔni b'a dɔn ko iba beaucoup min tɛna muso tɔgɔ Batuli Ɲangi frappé dabila déjà e yɛrɛ de y'a ɲɛ don Batuli Ɲangi la mɔgɔ min ko k'a bɛna frappé e tun b'a to yen n'a y'a frappé n'a sɛgɛnna a b'a to yen Sogɛl ninnu frappé la Asimi ninnu frappé o bɛɛ ba nɛna mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fanga nɛnɛ a bɛɛ ba nɛna maa ma mɔgɔ wele d'a ma wari di mɔgɔ ma dɛ ni e taara wari di iba beaucoup ma $2 ko Batuli Ɲangi ko k'a ka d'a ma walasa ale kana nɛni jɔn de iba beaucoup mun y'a don muso la mais ni ne ye yata sa ye ninnu sigilen quoi k'olu bɛ kodɔn quoi jigilatigɛ don quoi ka tila ka kuranɛ ba ta ka n'i sigi n'o ye an ye wari d'i ma de an ye nin d'i ma e ni ala na k'a cɛ iba beaucoup ma fisa ni e ye iba beaucoup min su ka fisa ni e ɲɛnama ye a m'i bolo tora min k'i ka wari d'a ma foyi n'a tun sɛgɛnna muso ba nɛni na a tun b'a dabila o mɔgɔ min ma fɛn k'i la a m'i tɔgɔ fɔ a m'i jamu fɔ n'i y'o ba nɛni a bɛ komi i yɛrɛ ba nɛni Sogɛli ba nɛni na yan o Asimi ba bɛ tile ka nɛni yan mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fanga dɛmɛ a bɛɛ ba bɛ tile ka nɛni yan mais e n'a figi cɛkɔrɔ i taara i y'a faamuya i t'a minɛ Batuli Ɲangi la ka sɔrɔ ka taa dɔɔni di iba beaucoup ma ko e bɛ n'i sigi bi ko wari dira olu ma ne m'a fɔ ko ninnu ni mɔgɔ fɛn fɛn mana jɛ o bɛ bɔ n'i ye iba beaucoup min kana dan ka n'i nɛni dɛ muso tɔgɔ Batuli Ɲangi nɛni dɛ ni ne tun bɛ e place la ne tun tɛ jaabili kɛ ni ne tun bɛ place la fɛn min tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ ne tun t'a fɔ mais ni ya t'a la ne y'o de fɔ ko nin politicien ninnu parce que Yata sa Ibrahim Yata sa ninnu politiciens don ne m'a fɔ a ye ko ninnu ni mɔgɔ fɛn fɛn mana jɛ o bɛ bɔ n'i ye Ibrahim Yata sa de sigilen bɛ n tɛ nin fanga fɛ sɔrɔdasiw ni ne ye fanga ci o ka kunu ale tun bɛ ka IBK kɛlɛ yan mais IBK y'a wele ka tête d'a ma kunu Yata sa tun bɛ ka Bubu Sise kɛlɛ yan Cɛbilen Daramɛ y'a tɛgɛ sama ka taa ni Bubu Sise ɲa yira ɲɔgɔn na a kɛra Bubu fɛ i y'a faamuya b'a la ka M5 kɛlɛ a kɛra Bubu fɛ ka ni sɔrɔdasiw ninnu kɛlɛ a b'o sira kelen de kan bin tɛ sɔrɔdasiw fɛ o ye faso ci o tɛ se olu ka wari bɛ taa minɛ ji dugu ma ala bɛ barika don aw la Batuli Ɲangi n'i y'a mɛn Batuli Ɲangi sɔrɔdasiw don e bɛ ka t'o bololafɛn minɛ ka ala ko ala tɛ ji to nɔnɔ la dɛ ne y'o de fɔ ko nin maliyɛn kɛ cogo filɛ zon bɛ bisimila dɔn alimami bɛ bisimila dɔn o mɔgɔ kelen ka taa kuranɛ ta tuguni kɛ ne sigi e bɛ ka sɔrɔdasiw minnu nɛni e bɛ ka olu ka wari minɛ ka taa di banɛnikɛla ma e bɛ ka sɔrɔdasiw minnu kɛlɛ e ko i tɛ sɔrɔdasiw minnu fɛ e bɛ ka taa olu ka wari minɛ ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min o de la n ko iba beaucoup min su ka fisa ni e ɲɛnama ye barika de bɛ iba beaucoup min na iba beaucoup min ka publication dɔrɔn kɛ
e ko wele ji duguma ka sa toy be million fula de ma e ni iba bokum barka be jona jon ka fsani joyi e ka ni nata ba de nunu laje abeta afo batul nyangi iba bokum mena boyka made ante million fula dama wol manga million tandama ale rebe chamanta fitini beta di iba bokum ma ko ebe na sigi bi kuibo fo iba bokum ta yo fo me jol dira erema ebe se ki kalika fo wari madema ebe se ki kalika fo wari madema ete wartige foi pa parate bulu entrepreneur de ambe marché de bedi en madame beta e ki siglem bi ka so laban bali kuna depuis wati jume ali tumuta ka so na ya sanche damne bi kalo kele abetla wartige be se ka sanjolike depuis boîte le sur laban bali mimbi ni ba kona bi flow de kono warte kun ete wartige ye foi ti kun fembe yele awla nyinte feminda kono iba bokum barka bala katemeka ni etunye iba bokum toy aka muso neni n'a tun sɛgɛnna a bɛ muso to ye mɛ n'afiriki den taara muso ka wari minɛ i y'a faamuya b'a la k'o kari a kɔnɔ ka taa dɔnni di baboku ma ko i bɛ tila ka n'i sigi ni kuranɛ ye alamutara k'efa ka na n to ye dɛ i jaja nasurulayi ka na n to ye dɛ taba cayara ka na n to ye ala mago bɛ aw la kuranɛ mago bɛ aw la wa ala mago foyi t'aw la i ba bokum su ka fisa ni e ɲɛnama ye bilahi ni e tun ye hɔrɔn ye ni danbe tun bɛ e la fɛn fɛn tɛmɛna e ni nin cɛ e tun man ka na lakali kɛnɛ ma mɛ i filɛ ne k'i yɛrɛ mago sa i kɛra ɲugun tan fɛ jɔn bɛ danaya da i kan tuguni i nana ya ɲabila jawo i nɔfɛ jawo i jaabi i kɔlɔsi a la dɛ a tɛ ne ka i ba ta fɔ n'a ni tɛ hakilina kelen na don o don a bɛ taa e fana ta fɔ jawo i jaabi yata sa i bɔra mali kɔnɔ don min na ka na ya ɲabaw jɔlen na depuis a bɔra ɲaba la fana i bɛ ka batuli ɲangi ka fɛnw publier i kɔlɔsi dɛ min kɛra i ba bokum na a bɛ se ka k'i la dɛ hɔrɔn kolon ninnu taabolo filɛ i ba bokum kana dan ka dɔ fɔ muso ma dɛ mɛ ne tun tɛ bɔ fɛn min tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ ne tun tɛ bɔ n'a ye mɔgɔw bɛ siran e ɲɛ bi mɔgɔw bɛ ɲugun e la bi mɔgɔw bɛ fɛrɛ attention kɛ e la bi hali arasibaci ninnu ta y'a bɛɛ fɔ arasibaci ninnu fɛn fɛn tun bɛ ka d'a ma a y'a bɛɛ fɔ o video in kɔnɔ voici la système zon bɛ bisimila dɔn alimami bɛ bisimila dɔn ale bɛ tilen ka sɔrɔsiw nɛnɛ an t'u fɛ jaja sɔrɔsiw ka wari bɛ taa minɛ ji dugu ma i y'a faamuya b'a la k'o kunu sɔrɔsiw ka wari bɛ minɛ ji dugu ma ka tila ka taa di olu nɛnibagaw ma ala bɛ barika don e la ala bɛ barika don e la i ɲɛ t'a la i bɛ ka bɔ n'i yɛrɛ ye bilahi ni danga tun tɛ e kɔ e da tun man ka don nin ko sugu yɛrɛ la ni barika tun bɛ e la e man ka don videomaniw kan e de bɛ videomaniw nɔfɛ ni videomaniw bɔra k'i frappe i bɛ n'i sigi ni kuranɛ ye ne ka hɛrɛ b'i kɔnɔ dɛ ne ka nin b'i kɔnɔ dangadenya tamasere don bilahi halaladen ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ min bɛ siran videomani ɲɛ quoi e bɛ siran videomani ye mun na telefɔni kɔfɛ mun bɛ yen la question est là videomani ka dabarabaya bɛɛ telefɔni de kɔfɛ à part telefɔni kɔfɛ zoro ba paga tɛ yen ne ma s'i ma foyi i ka taa sigi ka ne ba nɛni a bɛ komi i bɛ k'i yɛrɛ ba nɛni mɛ yatasa ye ninnu ye taa ɲininaw de ka batuli ɲangi bagabaga i y'a faamuya b'a la ka sɔrɔ ka taa wari minɛ o la n'a ma wari di i ba bɔ ko maa t'i to yen mɔgɔ min yɛrɛ ye nin sira ta e b'a dɔn ko n'i ye wari d'a ma a tɛna ko dabila n'i ye wari d'a ma ni wari banna a bɛ tila ka segin a kan tuguni ni ko kunkolo yɛrɛ tɛ baara kɛ quoi u kunkolo tɛ baara kɛ u kunkolo tɛ yen e ka tila ka n'i sigi tuguni i b'a bɔ komi binta comment s'appelle muso ma foyi k'i la i bɛ k'o fa nɛni ko e de y'a i b'a bɔ komi bila a ka muso fa n'a ba nɛni ne tun ma ci ka k'a la n'a tun seginna a tun b'a dabila mɛ wari dila a ma a ma segin tuguni wa $2 dira a ma k'a kana batuli ɲangi nɛni a ma tila k'a nɛni u kunkolo de tɛ yen barika t'u la nafa t'u la n'an bɛ ka taa an bɛ se e yatasa ye barika bannen depuis ne ye sigilen don min na ko buwa t'a bila ne ko nin kɛra jugu sago ye depuis ne ye sigilen don min na ko bubu t'a bila ne ko nin kɛra jugu sago ye depuis ne ye nin ye don min na a bɛ ka M5 kɛlɛ ne ko c'est fini pour toi ani bi cɛ ne t'i tɔgɔ fɔ parce que barika t'i la i n'i sigira ten ɲin tolilen ninnu sigilen bɛ so labanbali kun na anw bɛ marché de ɲini dɛ anw bɛ baara de la marché bɛ di mɔgɔ ma hali bi e sigilen bɛ so kolon de kɔnɔ yen wari t'a kun pa paga da baara in a ye o ye suraka fini b'a la o nɔgɔlen o kɔtɔbalen n'i ye nan k'a la k'a di wulu ma wulu b'a dun doloki in b'a kada san kalo 12 i y'a faamuya b'a la a nɔgɔlen wɔsi ji kasa b'a la n'i ye naji k'a la k'a di wulu ma a b'a ɲimi olu de sigilen bɛ n tɛ sɔrɔsiw fɛ sɔrɔsiw ye jamana ci sɔrɔsiw k'a bila aw bɛɛ bɛ malo cɛ o cɛ ma fara nin fanga la ala b'aw bɛɛ ta tiɲɛ
Chawa chema fara ni fanga la ba ube malo ni fana e malo le. Fɛn min tɛmɛna e ni Iba Bokum cɛ e ka t'i sigi k'o fɔ ka tila ka kuranɛ ta alamutara k'e fa kana to yen. Jɔn bɛ gɛrɛ e la tuguni? Jɔn b'a gundo fɔ e tuguni? Jɔn bɛ wari ɲini e fɛ tuguni? Jɔn bɛ danaya da e kan tuguni? La question est là, le petit con. An bɛ dugawu de k'i Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya yan kɔ k'i tɛ mina Ala ka nɔgɔya nin ye fana kɛlɛ juguw sago ye. Gundo fɔ ɲɔgɔn i t'o sɔrɔ tuguni. Teri i t'o sɔrɔ tuguni, jɛɲɔgɔn i t'o sɔrɔ tuguni, bɛɛ bɛ siri ɲɛ komi bɛɛ siranna Bacili ɲɛ cogo min na. Bilahi ne tun bɛ ko kalama. A mana gɛlɛya cogo o cogo e tun man ka bɔ ni nin kuma sugu ninnu ye. A mana kɛ cogo o cogo hali n'aw tun ye bese de ta ɲɔgɔn kan ma e tun man ka bɔ ni nin sekɛrɛ ninnu ye. I bolo kiri yɛrɛ kala ye. Ibrahim Yatassa ye. Depuis kunu ne y'a fɔ ko fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ. Mɔgɔ mɔgɔ tɛ Mali fɛ Ala b'a bɛɛ lebu. Segukaw ye danga min don ko Ala ka faso kumasulu den bɛɛ malo. A bɛɛ bɛ ka malo. N'an bɛ ka taa an bɛ si. Ni barika tun bɛ e la. Ni danga tun tɛ e kɔ. Ni e ta tun ma tiɲɛ. Iba Bokum kana dan ka Bacili Nangi nɛni dɛ. Hali n'a tun ye bese ta kama. Fɛn min tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ sekɛrɛ la. E tun man ka bɔ n'a ye. Aw tun kan ka Iba Bokum n'a kungo to ɲɔgɔn na. An ye wari d'i ma k'i kana karisa nɛni. Wari dilen ma i y'o wari dun ka ban tuguni i seginna k'o nɛni. I tun kan ka wele an y'i ka ko di Ala ma. A banna kuma fa n'a ba filɛ. I k'i bɛ Bacili Nangi nɛni. An ye $2 d'i ma. $2 i y'a dun ka ban i seginna k'a nɛni tuguni. An y'i ka ko to Ala ma banna. Mais ka kuranɛ ta ka n'i sigi lagasa. A bɛ k'a yɛrɛ kantigɛ, a bɛ k'a yɛrɛ faga, a bɛ k'a yɛrɛ ta tiɲɛ ka kuranɛ ta ka kuranɛ kana n to yen dɛ. I jɔ n ka video nin yɛrɛ kan. Kuranɛ kana n to yen dɛ. Nin kana n to yen. Barika bɛ aw la wa? Barika bɛ aw la. Aw bɛɛ bɛ malo ka tɛmɛ nin bilahi Ala bɛ ko da aw kan. Garankɛ ma min da bagolo kan. An ka lamɛn. A sigilen bɛ ni kɔlɔsi ye. A lajɛ. Que défier en ignorant. Ma Bacili to ine kama de. Ya to sigo de kama. Écoutez, il m'a tenu kama de. Ya to sigo de kama. Mais dialo, mon y fin fait que dunia tige qu'on a billah ite sanima inyela. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد Zombe bismillah don almambe bismillah don zonko ko yasigila lati ya lam sa ala ka kile hera dan nawma ala me ça va nye Iba Bokum ka video de kunu et puis nya ka video yo do na video ke mo ya chima be ka Bacili banin ki se foita mamu fo Bacili kunu soro ye video de chima ko Iba Bokum ko kono kai Bacili to ine kama ni ma Bacili to ine kama de Iba ni be Bacili to ine kama ni eni ɲɔgɔn cɛ mun tɛmɛna ni eni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ kɔnɔ e bɛ ne ka numéro dɔn ne bɛ e ka numéro dɔn e tɛ wuli i yɛrɛ ma mun ka di i ye ni mun diyara e dɔrɔn e bɛ wuli e b'o kɛ bani ni jumɛn bɛ e mun to Bacili ye e man ka to yen tuguni o i bɛ continuer et puis fɛn dɔ fana bɛ yen fana an ka ɲɔgɔn jɛya n'a ye et puis aw de bɛ bɔ n'a aw yɛrɛ ye Iba i ko Bacili ka dɛrɛmɛ kelen t'i kɔnɔ kuranɛ de filɛ nin ye ne bɛ a bila en devis ni e t'a dɔn ko Bacili de ka wari don ni e de fana m'a fɔ ni mago bɛ nin na kuranɛ de filɛ Alam tara keifa de filɛ Alam tara keifa de filɛ kuranɛ kalannaw filɛ i b'u ɲininka u b'a ɲɛf'i ye e de bɛ ne bila en défi Yatassa j'ai besoin de ça a b'a hɛrɛ sira j'ai besoin de ça e de b'a fɔ ne ye ne tɛ fantan ye dɛ ne tɛ fantan ye dɛ Bacili yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ fantan aw yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ fantan ye ne b'a minɛ k'a d'aw ma n bɛ se k'a minɛ k'a di n yɛrɛ ma ka n'o fɔ Iba ka n'i sigi réseau kan ko Bacili ka fɛn t'e kɔnɔ dɛ aw tɛ tiɲɛ ye i kana Bacili to yen kama i kana to yen siko kama mais Bacili to yen a bolola hɛrɛ kama Iba Bacili ko nana cogo min na n b'a bɛɛ fɔ réseau kɔnɔna la bi an bɛ bɔ a kɔnɔna la Iba banini tɛ yan aw bɛ se ka banini o banini kɛ an bɛ se k'a 200 kɛ mais walahi an t'a ɲɛsin aw ba ma k'aw banini ne kɔni t'a kɛ Iba e kan ka n'i ma misi to sɔgɔmada fɛ biri e kan ka to wulada fɛ biri ye ne tɛ dɛ wallahi kan ka Bacili to yen a bolola hɛrɛ kama diɲɛ kɔnɔ Iba Bokum o don na ne bɛ Faransi Buba fana ne wele téléphone na ko Yatassa Iba Bokum bɛ kan critiquer parce que ko n ye fɛn dɔ fɔ Bacili ma n ko fisɔn a ka ɲi ni Iba wele Iba kelen da de y'a fɔ n ye ni n ye nkalon tigɛ Alam tara keifa de filɛ nin ye dɛ n bɛ tila k'an kala la diɲɛ de ɲɛna bɛɛ bɛ Alam tara keifa dɔn n'i wele ko ma Yatassa ye
ne mali gosi k'a lajɛ n bɛ information dɔ trésor kɔnɔna la san fɛn fɛn duguma a bɛɛ ko Batulu ka wari ressource tɛ Mali ye ba ko e da kelen y'o fɔ ne bɛ ko dilanni ne tɛ ko tiɲɛ ni bɔ fɛn fɛn fana wele n ko fisɔn sabali n ko i den de i ba bokum ye sa i ni ko in tɛmɛ kɔfɛ bɔ fana tila ka n wele a bɛ ne sila n'a bɛ seli a b'a dɔn a bɛ seli an selila ɲɔgɔn fɛ a ka kuma a ka bɔ a k'a tiɲɛ fɔ a ko non ni i ba bɛn n'a la e da kelen e y'o fɔ ne Amara Sila wili bɔra yan a bɛ ka kuma a ye Batulu de critiquer e i ba bokum bɔra kuma foyi tɛ ma kuma min fɔ Amara Sila ye i ko Amara Sila parce que u tɛ k'a sɔrɔ c'est pour ça u bɛ ka Batulu hasidiya Segu Tunkara bɔra i bɔra ka Segu Tunkara foyi tɛ i ma fɛn mun fɔ Segu Tunkara ne ko ne fana ko i ba bokum tiɲɛ ka da la ne ɲɛ t'a la gouvernement bɛ ka wari di Batulu ma yɔrɔ min na et puis Batulu bɛ cogoya min na ne t'a dɔn diɲɛ kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ se ka n di muso ma n kɔni b'a dɔn a bɛ baara kɛ an jɛra a mɛnna ne ni e i ba y'o fɔ i ba e mo o to yen ne bɔra Faransi ani bi ni ɲɔgɔn cɛ wallahi billahi i ba Batulu ka hɛrɛ bɛ e kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ e de ye réclamation kɛ ko mɔgɔ bɛ wari a ti numéro ti wari tira numéro la mɔgɔ nana wari minɛ a bɛɛ ka numéro bɛ ne bolo ne kunkolo ye pɛncɔn de i ba i m'a to ne kama dɛ i m'a to siko i m'a to ne kama dɛ i y'a to siko de kama i ba bokum wallahi billahi banini a tɛ foyi ka anw na diɲɛ kɔnɔ i tɛ se ka san kɛ ka mɔgɔ banni ni banini bɛ fɛn kɛ mɔgɔ banni na ye réseau kɔnɔna surtout Arasa san b'a sɔrɔ a sara mais mɔgɔw m'a banni fɛn jumɛn bɛ mɔgɔ fɛn fɔ Arasa ma diɲɛ kɔnɔ ka tila ka tiɲɛ d'a ma e de wulila yan e den do i ka den mɔ visa video lajɛ dɔrɔn e de bɛ ka Batulu défense ta dɛ ne ma t'i san dɛ ne ma fɔ ko k'i san dɛ e o bi su ni dugusajɛ cɛ Batulu min neni ne min neni ne min foyi ne tilala téléphone na a tɛ 5 jours bɔ ne sigilen don ne welela téléphone de la a b'a ni sɔgɔma ne welela téléphone de la ko Yatasa ko i bɛ bokum banni ni foyi tɛ kama mun da Batulu kan ne ma se ka da la diɲɛ kɔnɔ et puis n taara n y'a lajɛ n y'a sɔrɔ tiɲɛ don aw de bɛ ka wuli bi ko sɔrɔsiw k'u bɛ ka dictature kɛ contraire aw de bɛ ka dictature psychologique kɛ parce que n ka hɔrɔnya ou bien aw m'a fɔ an sɔrɔsiw ka fanga de bila k'an ka sigi démocratie kɔnɔna la i bɛ kuma fɔ min tɛ nin bɛɛ ye i bɛ na n'o ye tiɲɛ ye e n'a y'a di a bɛ tugu sɔrɔsiw kɛ o kɛ o démocratie tɛ ou bien aw m'a fɔ ko mun ka di n ye bɛɛ jɛ fanga tɛ yan diyagoya tɛ a ka sɔn aw hakilina ma i b'a bokum ko ni Batulu ko daminɛ cogo min Batulu tonton de ye ne wele téléphone na i b'a bokum ye poste dɔ kɛ a ka ca ni kalo 3 ye k'a bɛ bɔ Batulu kama video ko nɛgɛ foyi kun tɛ n'aw cɛ ye ne kun tɛ kuma parce que foyi tɛ video ko la ne tɛ fɛn mun dɔn u ye poste kɛ u ye n wele ko i b'a bokum ye poste kɛ k'a bɛ na kuma Batulu k'a bɛ na fɛn dɔ fɔ Batulu ma ne dana n y'a ye u ye n wele u ka so de n nana u sigilen b'u ka o salon kelen de kɔnɔ ni i b'a bokum wele téléphone na n ko n kɔrɔkɛ a ko n ko fɛn dɔ bɛ i b'o bila bi dɛ i ko n ma ko Yatasa e tɛ ne dɔn ne ko n tɛ fɛn o fɛn kɛ walekum salam ne ko n tɛ fɛn fɛn kɛ ko n t'a kɛ i y'o fɔ n ye ne ko bon i bɛna bɔ an denmuso kama Batulu y'an den de n donna a la k'a bɛɛ ɲɛf'i ye i ko Yatasa a ka gɛlɛn ne tun tɛ sɔn mɔgɔ bolo mais Yatasa wallahi n ye Batulu to yen i bɔra video la fo ka taa e sa mɔgɔ min ka hɛrɛ bɛ kɔnɔ e tɛ bila o la diɲɛ kɔnɔ o lendemain a tonton kelen o ye n wele téléphone na ko Kalilu na yan kuranɛ de filɛ dɛ n y'u wele u ye n wele ko Kalilu na yan Yatasa in na n nana u ka salon kɔnɔ kuranɛ filɛ ne bolo de dalen filɛ Alam Tara Keifa ka seliji de bɛ ne la u ko n ma Yatasa ye hɔn 2 la i k'a di i ba bokum ma n t'a minɛ ten cogoya la dɛ ni n ye nkalon tigɛ n bolo bɛ kuranɛ de sanfɛ tan a ɲɛ b'a la ne ye nkalon tigɛ n bolo bɛ Alam Tara Keifa de kan n ko non a tɛ kɛ ten an ye i b'a bokum kelen wele téléphone na n b'a fɔ video la i t'a fɔ video la n b'a fɔ video de la an ye wele téléphone na n ko i b'a bokum n ko Batulu tonton ye 2 millions di yan ko n k'a di ma ko dɔgɔ o bɛ se ka kɛ tɔgɔ jumɛn kɛ dɛ dɔgɔ n'i m'a fɔ kuranɛ filɛ nin Alam Tara Keifa ka sata ye b'a la jɔya pour que video kana janya o b'a yira ko barika tɛ e la i ba bokum su ka fisa ni e ɲɛnama ye i ba bokum wolo cogo ɲɛna ka tɛmɛ e kan Sogɛli fa bɛ nin don o don a ye video mani wele ka wari d'a ma Asimi fa bɛ nin don o don a ye mɔgɔ wele yan ani Batulu ni tonton ye e wele ko i ba bɛna bɔ Batulu kama e tun kan ka fɔ olu ye k'u k'a to yen n'a sɛgɛnna a b'a dabila barika bannen kɔrɔ ka taa mɔgɔw ka wari minɛ ka taa di video mani ma e ka tila kana kuranɛ ta ko e b'o ɲɛfɔ anw ye e ye den modèle jumɛn ye
i yɛrɛ mago sa fu i yɛrɛ ta tiɲɛ fu mɔgɔ si tɛ da e la tuguni ka secret fɔ e ye mɔgɔ si tɛ fɛn ɲini e fɛ tuguni mɔgɔ si ni e tɛ jɛ tuguni parce que ni mɔgɔ fɛn fɛn mana jɛ i bɛ bɔ n'a tigi ye e kɛra ɲuguntan fɛ bɛɛ bɛ siran e ɲɛ i bolo kiri yɛrɛ kala ye ne y'a fɔ yan ko cɛ o cɛ ma nin fanga to yen ala b'i lebu nin ye fana lebulen ye ni barika tun bɛ e la e bɛ ka sɔrɔdasiw minnu nɛni e ka tila tuguni ka taa olu ka wari minɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma parce que Batul Niang ye sɔrɔdasiw ninnu a bɛ ka sɔrɔdasiw ninnu dɛmɛ a bɛ sɔrɔdasiw ninnu fɛ e tɛ mɔgɔ minnu fɛ mun bɛ e se olu ma kuma ma se olu ka wari ma e ko i tɛ fanga min fɛ i bɛ tile k'u nɛni i bɛ tile k'u dɔgɔya su fɛ e bɛ taa olu ka wari minɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma hɔrɔnya ni danbe bɛ min hɔrɔnya ani danbe bɛ min maliko filɛ dɛ nin ye sɔrɔdasiw ka bila aw tɛ se mɛ sɔrɔdasiw jɛɲɔgɔnw u teriw olu ka wari bɛ taa minɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma olu ka wari bɛ minɛ k'a dun fo ala tun ka aw malo fo ala tun ka aw ta tiɲɛ fo ala tun ka aw sugu yira mɔgɔw la e filɛ nin e kɛra ɲuguntan fɛn ye i b'a bɔkun video man don i y'a faamuya bala e de bɛ kuranɛsigi kalannen de dɔ n bɛ marché di mɔgɔ ma ne m'a fɔ k'a bɛɛ danga de ta tiɲɛ wari bɛ e kun wa wari bɛ n kun dɛ ne ye fɛn di entrepreneur de da donna ta i sigilen filɛ so min kunna san joli a bɛ nin cogo la san joli pɛntiri t'a la foyi a ma ban wari t'i kun pa paga t'i kun ni dabara tɛ wa ala b'aw bɛɛ ta tiɲɛ ka taa fɛ bilahi ne kɛlen ɲuguntan fɛn ye wa i ba bukun wolo cogo ka ɲi ka tɛmɛ kan ne tun bɛ ko kalama ni barika tun bɛ e la e tun b'a fɔ Batul ninnu bɛnkɛ ye k'a y'a to yen n'a sɛgɛnna a b'a makun i taara wari d'a ma o bɛ bannen dabila cogo jumɛn o bɛ Batul to yen cogo jumɛn ni wari banna jagoya a b'a nɛni tuguni ni wari banna jagoya a bɛ segin a kan tuguni ba taara den fogo dabakala ma mugu talen ka bila ma foroko kɔnɔ a n'a sigɛrɛti ɲin tolilen ninnu de bɛ ka don video maniw kan ɲɛ t'a la buba fana ninnu tɔgɔ bɛ fɔ rasbati ninnu tɔgɔ bɛ fɔ ninnu de bɛ ka video maniw san ninnu de bɛ ka video maniw bila u ka mɔgɔw nɛni ninnu de bɛ ka mais a tɛ nin ye a preuve filɛ nin o de la n ko jawo jaabi k'i sen bɔ ninnu sen na a nana faransi a ɲɛ b'aw la photo la wa a bɛɛ don video mani bɛɛ kan i ma ye kɛlɛ in daminɛ waati basanw tun bɛ bɔ Bamakɔ ka na faransi yan Solo Tamani ninnu Dani de Paris ninnu basan tun bɛ di ninnu bɛɛ ma walasa ka video maniw san hali bi a b'o sira kelen de kan mɛ ni fɛn fɛn bɛ da sokɛ ni fɛn ninnu kan ninnu de b'a kɔfɛ wari bɛ di video mani ma a ye karisa nɛni ni turu sera u yɛrɛ ma a y'a nɛni dɛ kuranɛ filɛ tun man k'a nɛni dɛ n ka hɛrɛ b'i kɔnɔ pour que i m'a fɔ k'a ka président nɛni dabila président jɛɲɔgɔn i bɛ ka taa olu ka wari minɛ président bɛ nɛni ministre bɛ nɛni mɛ a m'a fɔ k'olu nɛni ka dabila ko Batul de nɛni ka dabila fɔnba ninnu bɛɛ nɛnna buma bɛɛ ninnu a bɛɛ ba nɛnna mɔgɔ tɛ transition dɛmɛbaga bɛɛ ba nɛnna ala bɛ ji to nɔnɔ la mɛ a yɛrɛ taara paquet de minɛ ka sɔrɔ ka taa dɔɔnin di Iba Bokum ma a yɛrɛ ye min sɔrɔ o tɛ fɔ a yɛrɛ bɛ min minɛ ninnu na o tɛ fɔ e bɛ se k'i kali ko ninnu tɛ wari di e ma e bɛ se k'i kali ko ninnu tɛ wari di e ma sigɛrɛti mina yɛrɛ bɛ fa wari la ala ka danga yɛrɛ de b'i ka yɛrɛ faga su sigɛrɛti mina bɛɛ yɛrɛ faga su de ala ka danga b'i ka ɲɛ tɛ ɲɛ ninnu na a bɛɛ kɛra finman ye danga tɔ sigilen b'an dala sɔrɔsiw ka bila i malola bi malola sini ne y'a fɔ ko ala b'aw bɛɛ ta tiɲɛ yan nin ye fana ta tiɲɛ jɛɲɔgɔn tɛ sɔrɔ tuguni teri tɛ sɔrɔ tuguni gundofɔ ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ tuguni maa si t'a jigi da e kan i mana fɛn fɛn kɛ mɔgɔ ye i bɛ tila k'a fɔ Bacili filanan Ibrahim Yatassaye ni Bacili y'a ye a b'a fɔ i ni Bacili mana jɛ fɛn fɛn a bɛ tila k'a lakali Yatassaye fana kɛra Bacili ɲɔgɔn ye juguw sago ala ka barika don tiɲɛ la n'an bɛ ka taa denkolon den bɛɛ bɛ malo video kɛ kun filɛ nin ye wari ɲini mɔgɔw nɛni kun filɛ nin ye wari k'a to video maniw kan ka wari d'u ma k'u ka mɔgɔw ba nɛni o yɛrɛ bɛ ka bɔ ni ɲɔgɔn ye bi u yɛrɛ bɛ ka bɔ ni ɲɔgɔn ye bi barika bannen kɔrɔ i ko sen tɔntɔn ne tun bɛ réfléchi ne tun bɛ ko kalama e yɛrɛ ɲɛ b'a la Asimi man bon ni Bacili ye Asimi man bon ni Bacili ye wa Sogɛli man bon ni Bacili ye wa Fɔnba man bon ni Bacili ye wa Bumabel man bon ni Batul Niang ye wa olu bɛɛ ba nɛna e olu kumakan mɛn e olu ye ka wari ta ka di mɔgɔ ma u sɛgɛnna u ma dabila ne ye ne ba nɛni a tɛ joli bɔnna parce que ne m'i ba nɛni ne ye ne fa nɛni i y'a faamuya b'a la ne m'i fa nɛni a bɛ komi i bɛ k'i yɛrɛ de nɛni parce que an tɛ mɔgɔ fa nɛni an tɛ mɔgɔ ba nɛni an bɛ k'an faso de defa mɔgɔ min mana an fa n'an ba nɛni an t'an ta segin parce que an bɔra duba de kɔnɔ sinon an bɛ se nɛni na o mais e ka taa i ta minɛ muso la ka sɔrɔ ka taa dɔɔnin di Iba Bokum ma ko e bɛ n'i sigi ko a donna ta bɔra ta jugu sago
ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya yan kɔ k'i tumuna ala ka nɔgɔya aw bɛɛ bɛ malo ka tɛmɛ nin bɛɛ kan maa o maa k'i tɛ nin fanga in fɛ ala b'i kɔ jɛni k'i ɲɛ jɛni n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ɛri bɛ ka janya wala nin y'ale fana ye n bɛ bɔ ale la an bɛna lagasa dɔ la a ye nin fana lamɛn. maa o maa n'i ye mopti ka ye i barajuru bɛ mopti n'i fotera wi la i ye mopti janfa maa o maa i barajuru bɛ mopti n'i fotera wi la i ye mopti janfa i bɔkolo fana janfa dalu saba m'o de di transition bi 3 ans de la et quelques o ma biriki kelen bugɔ anw fɛ yan nɔ n'i y'a jateminɛ kɛlɛ daminɛ ka se bi ma mopti de degunnen don ka tɛmɛ bɛɛ kan kuranko banna jiko banna kɔngɔ bɛ yen minɔgɔ bɛ yen insécurité dugutigilamɔgɔ fɛ n'i bɔra muso o filɛ nin ye o de hinɛ banna ka tɛmɛ bɛɛ kan aw ka siw de b'o kunkolo la aw bɛ yaala orobinɛdaw la. an bɛ nin lagasaden in lajɔ n'a ka di jahanama yɛrɛ ka mɛnɛ an ka siraba la a bɛ fɔ ninnu de ma ko fisurunwaledenw yɛrɛdɔnbalidenw ninnu bɛ minisima mɔgɔw de ka baara la walahi n'i y'a mɛn ko ji i bɛ diɲɛ de kɔnɔ n'i y'a mɛn ko biriki i bɛ diɲɛ de kɔnɔ yanni asimi tun ka na moti dugu joli jɛnina moti ka joli tun bɛ ɲama sanfɛ e ka nin fisurunwaleden ninnu lajɛ ko mɔgɔ kana wita mɔgɔ bɛ e fa dɔn mɔgɔ bɛ e ba dɔn mɔgɔ ka sira bɛ e la wa e ka nin bɛɛladen sigilen lajɛ donitaladen a nɔgɔlen ko gawo fatɔ ko mɔgɔ kana wita ka taa mɔgɔ dama dama sigi salini kɔnɔ aw kana wita transition sigira san 3 biriki kelen ma da bilahi nin fanga ye hali n'u ma balo di anw ma an b'u fo u ye anw baw kisi joli bɔ ma k'an faw kisi joli bɔ ma ka na ni sécurité ye jamana kɔnɔ u ka bon ni fɛn bɛɛ ye hali ni ninnu ka baara danna o ma walahi alhamdulillah ala bɛ barika dɔ u la ni jamana tun bɛ don san 1 walima san 2 sisan b'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ kɛra arijinɛ ye c'est normal a bɛ taa aw sigi bi ko courant bɛ ka tigɛ k'aw tɛ transition fɛ c'est normal aw bɛ taa aw sigi bi ko transition ma biriki kelen da e wuluden e fa ni baw tun bɛ ka boli ka na Bamakɔ ɲama sanfɛ ye déplacement min tun bɛ falajɛ ala kelen de b'a da dɔn don o don i tun b'a mɛn ko dugu jɛnna Moti i tun b'a mɛn ko mɔgɔ sara Moti i tun b'a mɛn i y'a faamuya b'a la ko dugu kuntigi k'u y'a bɛɛ mɔgɔ faga bi o bɛ mɛn wa bi o bɛ kɛ wa bi o bɛ se ka kɛ wa ayi o de la ala tɛ hɛrɛ kɛ i ɲɛ tɛ nin na hali ni ye nin b'a dɔn ko nin ye kɔngɔtɔ den de ye wa e bɛ sa kɔngɔ la sɛgɛn bɛ e wuluden tigɛ e bɔkolo si tɛ kɛ waritigi ye a ye k'a lajɛ ale de filɛ nin ye gawuloden lajɛ a ka bon hakili ma ala tɛ fisurunwale fɛ fisurunwale sira bɛ jahanama de kɔnɔ fisurunwale a sira bɛ jahanama de kɔnɔ n'i y'a mɛn ko biriki jamana de bɛ yen n'i y'a mɛn ko kuruwa jamana de bɛ yen lakana bɛ ka na aw ɲinɛnaw fana ko foyi ma kɛ e masa kunu kuran tigɛko tun bɛ fɔ Moti wa lakanako de tun bɛ fɔ an faw bɛ ka sa ba tigɛtɔla denbayatigiw minɛna ba tigɛtɔla mɔgɔw sara ba tigɛtɔla dugu jɛnina bi o si tɛ ka mɛn o baara ɲuman bɛɛ bɛ ka kɛ fu ye bi ko birikiden kelen ma da ye ko kuran ma sɔrɔ yen kuran tɛ dɛ an bɛ taa arijinɛ de sigi yen n'aw bolo ko kuran bɛ di mɔgɔ ma ten de e bɛ impôt sara wa impôt min sarala o donna lakana la impôt min sarala o donna kɛnɛya la impôt min sarala o donna ji la e bɛ impôt sara san kɔnɔ siɲɛ joli jamana y'o fɛn de k'a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ tile kelen jamana y'o fɛn de k'a bɛɛ bɛ jɔ tile kelen waati min na juguw sen dalen b'an ka hɛrɛ bɛɛ kan hali an yɛrɛ kunna nafolo a bɛ bɛɛ sɔrɔ o la an tɛ se k'a sɔrɔ aw de sigilen bɛ aw ɲamɔgɔden kan ko mɔgɔ kana taa wita fo n'a kɛra muso ni denw ye sinɔn mɔgɔ bɛ fɛ yan nɔgɔlen kɔrɔ i ko wulu fatɔ i sigi n'i da nɔgɔlen ye saraka wulu sigilen bɛ ala ju ka cɛ an tɛ se ka fanga sɔrɔ quoi mais c'est une honte ala tɛ barika don e la wa ala tɛ e ɲasuma kunu Moti tun ye jahanama de kunu ka taa Moti saratu tigɛli tun don kunu jadisiw tun bɛ lɛtiri ci duguladenw ma n'an ma dugu bila sini an bɛ na u b'aw bɛɛ faga duguladenw tun bɛ dugu bila bi o bɛ kɛ wa la question est là bi o tɛ se ka kɛ o ye fɛn belebeleba ye dɛ o ye hɛrɛ belebeleba de a tɔ bɛ na nin bɛɛ kɔfɛ hɛrɛ bɛ na nin e masa o de la quoi souvent hali n'i tɛ fɛ ka nɛni kɛ i bɛ nɛni kɔ parce que hali ni ninnu ka yeta tɛ kelen ye quoi hali ni ninnu ka yeta yɛrɛ de tɛ kelen ye quoi
Hier, c'est tout comme au moti. Basigi tunte, lakana tunte. Dongo do tumba meko mgo sara moti. Dongo do tumba meko dugu jenda moti. Dongo do tumba meko cheni kerai. Bi abe chugodi. Ibe kalo kelen, kalo fla, kalo saba san kelen, san fla. Ita meko mgo nintola moti. Abe na u joko koko kura. Ala kana to kura yere ka menei. Ni ne tu me présent place là a fin be pam pendant tout temps groupe yere tout temps foyer ambe ka ni refa présent do boa ka sala la ka do la kana la ministre ka do boa ka sala la au la fi alem biko courant no e yan so be yan de nyini ambe jamana be de sécuriser folo ni courant tigɛ bɛ min si kɛnɛ den tigɛ a k'o tigɛ ni kɔngɔ bɛ min bo ja kɔnɔ a ka ja kɔnɔ an b'an ka territoire bɛɛ de lakana fɔlɔ n'an ka territoire bɛɛ lakana na waati min na an bɛ sɔrɔ k'an ɲɛsin dɔ wɛrɛ ma ni min peresera o la boulevard bɛ yen ni min peresera o la n'i bɛ se ka min k'a kɛ an ma tila marifasan na fɔlɔ ko courant an ma tila lakana la fɔlɔ ko courant jamana bɛɛ ma k'an ta ye fɔlɔ ko courant tɛ dɛ i wuluden don e fa bɛ courant don wa i ba bɛ e ba tun tɛ foyi minɛ ni lampa a dɔw yɛrɛ ba hali taji sɔngɔni tun t'u bolo hali taji sɔngɔ tun t'u bolo ni kalo jɔra waati min na kalo yelen u bɛ taa baara kɛ o la an bɛɛ tun tɛ village la yan hali taji sɔngɔ tun tɛ sɔrɔ dɔw bolo e de sigilen bɛ ko courant kana taa baarakɛ bali sigilen bɛ n'i ka fugulan bilenmaden ye gawulo sigilen bɛ mɔgɔ kana taa wi taara déjà ka ban pewu ala b'aw sago kɛ yan. Mɔgɔ min ye hɛrɛ k'i ye n'i ko i tɛ hɛrɛ k'o tigi ala b'i balo mɔgɔ min y'i dɛmɛ n'i ma dɔn a tigi ye ala b'i ta tiɲɛ o de ye ninnu ta ye moti tun bɛ jeni don o don bi moti tɛ ka jeni o ɲinana o kɔ motikaw tun bɛ faga don o don bi o banna an ka baara ɲuman bɛɛ bɛ ka kɛ foyi ko courant tɛ yen basa bilakoro fara saba ala jugu kafiri bɔnɛma wolo fisuru wale fisuru fasara jahanama kɔnɔ o den ala t'aw ɲɛ suma ala t'aw kɔ suma fɛn min ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o lakana de lakana bɛ ka sabati moti bi jɔn bɛ se k'o sɔsɔ o ɲinana o kɔ ni ne tun ye Asimi hali lakana min bɛ yen n b'a bɛɛ bɔ yen tuguni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ panpan na ko courant a donna ta n tun taara lakana min bila n b'a bɛɛ sama ka bɔ yen tuguni n'u y'aw wuluden tigɛ n'o waati min na aw ku tun bɛ ka tigɛ aw miirila courant na waati min na aw tun bɛ ka sanpɛrɛn jigin aw kan aw miirila courant na aw tun bɛ k'a yɛrɛ ɲini o waati de bi aw bɛ n'aw jɔ ko an ma baara kɛ. Non, mais ko ala ka hakili ɲuman d'a ma bilahi mais n'an bɛ ka taa an bɛ se nin baaraba bɛɛ bɛ ka kɛ ko courant i tɛ taa panneau san i tɛ taa panneau san walima i ka dɔ fara i ka impôt wari kan wari yɛrɛ tɛ labɔli yɛrɛ kɛ bɛɛ tɛ impôt sara du joli jɔlen bɛ Bamakɔ ne bɛ taxe habitat sara n'o bɛ taxe foncier sara pour que jamana ka développer taxe de foncier bɛ sara taxe d'habitant bɛ sara bɛɛ bɛ impôt sara cogo la n'o kɛra jamana bɛ développer mɔgɔ joli bɛ impôt sara mɔgɔ joli bɛ taxe foncier sara e wuluden yɛrɛ n'i yɛrɛ tɛ paga sara o de jɔlen bɛ ko courant tɛ dɛ an bɛ Ameriki de ta ka taa sigi Moti courant tɛ dɛ an bɛ Ameriki n'a courant n'a dugukolo bɛɛ de bogoti ka taa sigi Moti i wuluden ni i ba bata tun bɛ ka so tɛ i tɛ n'i sigi yan ko courant saraka den ninnu ye an dala dusukasi den ninnu faso kumasulu den ninnu ye an dala waati min na kongolew bɛ k'a fɔ k'u bɛ Asimi fɛ gabonew bɛ k'a fɔ ko mun de la ala ye Asimi di Mali ma pour que a ma di Gabon ma i bɛ nin ɲamɔgɔ den ninnu de sigilen ye anw dala ko courant tɛ dɛ an bɛ taa Alijinɛ de sigi Moti jugu sago den faso kumasulu den baso kumasulu den fisuru wale den ninnu Moti tun bɛ ka jeni don o don saya tun bɛ ka kɛ yen dugu tun bɛ ka jeni an fa n'an baw Bamakɔ i y'a faamuya b'a la falajɛ ɲama sanfɛla bɛɛ tun kɛra déplacement ye bɛɛ seginna ka t'i sigiyɔrɔ la bi misi tɛ ka suɲa mɔgɔ tɛ ka faga lakana bɛ ka sabati e sigilen bɛ wuluden kan ko courant a bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ tile kelen yan impôt bɛ sara san kɔnɔ siɲɛ kelen de impôt min sarala o donna minɛn na bɛɛ bɛ ka minɛn tɔntɔla ye Bamakɔ o de ye priorité n'i y'a mɛn ko courant jamana de bɛ yen n'i y'a mɛn ko hadamaden i bɛ nin de la miiribaliden ninnu 200 mana di min ma fantanden ninnu u bɛ t'i sigi da barabaya la mɔgɔ kana voter Moti jɔn bɛ e dɔn Moti jɔn de bɛ e dɔn Moti ne yɛrɛ t'a dɔn Moti jeunesse ninnu tɛ taa nin kafiriden ninnu dɔ minɛ k'u kaya tigɛ quoi bilahi mais ça me fait mal diɲɛ bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ président mun ko i bɛ maliden dɔw de sɔrɔ ko mɔgɔ kana taa voter Moti oui passera ɲɛ kali ala la
i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn fo ala ye tile min bɔ mɔgɔ tɛ se ka kunbɛn barika de bɛ asimina barika de bɛ anw na an bɛ ko ko la ala ba barika don ko la danga den i ba masa i fa masa o de la i sigilen bɛ ko kuran mɔgɔ minnu ka dugu bɛ ka jɛnɛ olu bɛ miiri kuran na mɔgɔ minnu baw bɛ ka sa olu bɛ miiri kuran na olu bɛ ka miiri u ninkun de la o bɛ lafiya cogo min na u bɛ se ka balo cogo min na u bɛ ka miiri o de la n'i ye kuran d'olu ma u b'a jɛni n'i ye kuran d'olu ma u b'a fili mugu de bɛ ka ci olu ka dugu la e sigilen bɛ kujala kan ko motikaw kana voter kunu moti tun bɛ cogo di cɛ mɔgɔninfinw tɛ miiri walahi tɔɔrɔ min tun bɛ jamana in kan jamana in den yɛrɛ de tun don gɛlɛya min an man ɲi de an man ɲi an man ɲi o de tɔɔrɔ tun bɛ an kan an man ɲi de an yɛrɛ de man ɲi kɛmɛ fila bɛ taa di dɔ ma dɔrɔn u b'i sigi jamani dɔ cɛ la aw kana taa voter musow bɛ si kɔlɔnda la o kana dan ka si kɔlɔnda la dɛ u ka t'u jɔ jahanama da la on s'en fout an b'an faso jɔ cogo an b'o dɔn maliyɛndenw ka hɛrɛ ɲini cogo an b'o dɔn an bɛ mali bɛɛ fɛ an bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka lafiya fɛn min se t'an ye waati min na an tɛ se k'a kɛ dɛ voilà fɛn min se t'an ye waati min na an tɛ se k'a kɛ dɛ n'i ye se kɛ nin président ye a bɛ courant di bɛɛ ma n'i ye se kɛ nin président ye a bɛ mali kɛ dubayi ye n'i ye se kɛ nin président ye hali maliyɛndenw dalen u ka dilan sanfɛ a bɛ taa dumuni don u da kɔnɔ k'u bɛrɛ bɛrɛ k'u caressé a bɛ maliden bɛɛ fɛ mais a bɛɛ tɛ se ka kɛ tile kelen a bɛɛ tɛ se ka kɛ don kelen a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de ni min pressera i bɛ se ka min k'a kɛ président ye kulu de i binna k'an bi bata sota a mana bi k'an bi wuluden tigɛ c'est ça i sigi gawuloden nɔgɔlen den kɔngɔtɔ den sigilen bɛ n'a ka fugula jɛngɛnen ɲɛ maa kana taa wi ta wi taara ka ban pewu buye b'a ko la hayidara b'a ko la asimi b'a ko la ne yɛrɛ b'a ko la baguna an ka dugu bɛɛ bɛ asimi kɔ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ min tɛ asimi fɛ kongolɛw afiriki bɛɛ n ye gabɔnɛ dɔ ka video komi t'an tɛ n bolo quoi sinon tun b'a k'a la olu bɛ ka kasi ko pour que ala ye asimi di mali ma ko pour que ala ma asimi di gabɔn ma i wuluden sigilen bɛ ko kuran bɛ ka kuran kana dan ka tigɛ dɛ ji woyo ka taa ni moti bɛɛ ye kuran kana dan ka tigɛ dɛ ji woyo ka taa ni moti bɛɛ ye wuluden saraka wulu in aw kisira joli bɔ ma o de la i bɛ n'i sigi ko kuran mugu tɛ ka ci o de la i bɛ n'i sigi ko kuran bɔmu jugu min donna citerne kɔnɔ n'a tun bɛna taa sevare kan attaquer ni wari tun ma don lakana minɛn na sisan t'a sɔrɔ o ye sevare kan jɛni o ɲinana nin bɛɛ kɔ ko kuran zubi kara ye kuran ka ɲi kɛ mais an bɛ taa dɔɔni dɔɔni de bɛɛ bɛ kuran fɛ bɛɛ bɛ fɛ mais an bɛ taa dɔɔni dɔɔni de a bɛɛ tɛ se ka kɛ tile kelen la question est là ni min pressera i ka kuran branche i ku la ka yelen di muso ni denw ma ni min pressera i yɛrɛ kukala de fili branche o la k'i ka frigo branche o la k'i ka téléphone branche o la k'i ka ampoule branche o la i y'a faamuya i k'u ka lumière di i ka dugu ma ni min pressera o kɛ on n'a rien à foutre